ye tene utukalo kile fila san ba fila ni mugan ani kelen aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin sanfɛ ni ye o waati sili a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko kalo tile 4 tɛmɛnen an ka maliyɛn muso dɔ ni o ye Alima Sise ni ale kɔni ye den 9 ka o bange Marikukaw ka jamana o kɔnɔna la den 9 in kɔni bɛɛ lajɛlen olu bɛ nin na RFI kaw ka kunnafonidilaw olu kɔni wulila ni ka taa u ɲɛ da nin den ninnu olu kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wagati in na ko denmisɛn ninnu u bɛ kalo 3 bɔɲɔngo de la. An ka polisilaka 6 olu kɔni minɛna ni ka taa n'u ye kaso bonba o la Alamusa tɛmɛnen juillet kalo tile 29 san 2021 an ka kiiri tigilamaw olu ka yamaruya kɔnɔna la u kɔni ye ɲangini kɛra fɛn min sa o de ye k'a fɔ ko u ye Lafiyabugukaw ka cɛ dɔ ni ka o bɔnɛ a nin na dɔgɔkunjan tɛmɛnen na a kun sɔrɔla fɛn min fɛ sa o de y'a sɔrɔ u ka yalayala o wagati kɔnɔna la sufɛla la. Cɛ dɔ ale su o yera juma tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2021 a kɛra Sirakɔrɔkaw ka sigida o la a kɛra ani cakɛyɔrɔ min tun man jasa o de ye énergie du Mali n'o ye an ka kuranso bolofara dɔ ye ni tigilama in yɛrɛ sa a kɔni yirala k'a fɔ ko bugulantigɛ sɛbɛn foyi o ma sɔrɔ a kun min bɛ se ka kɛ sababu ye ka a bugulantigɛ a kɔni si bɛ t'i jɔ san 20 o bɔɲɔngo la u y'a yira k'a fɔ ko murunɔ de kɔni tun bɛ a fari la n'o de kɛra sababu ye ka a ntanya sɛgɛsɛgɛliw kɔni sigira sen kan walasa a ka se ka dɔn fɛn min kɛra nin cɛ in ale sata ye u ka fɔla tuguni fana k'a fɔ ko a kanu sata dɔ fana bɛ se ka sɔrɔ fɛn min na o de ye k'a fɔ ko a n'a a jɛɲɔgɔn dɔw bɛ sɔrɔ ko ɲɛnabɔ dɔ senfɛ ni o de kɛra sababu ye ka a bɔnɛ a nin na. An bɛ taa kita u ka sira min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele nanzarakan na ko pɔn in yɛrɛ min ni a bɛ taga u ka duba o kɔnɔna la ani u ka lakana fana sira bɛ a fɛ pɔn in kɔni sanjiba de nana ni ka kɛ sababu ye ka nin pɔn in k'a tiɲɛ a kɛra juillet kalo tile 28 sufɛ ka dugu jɛ juillet kalo tile 29 na u ka dugu marabagaw kɔni welela ka n'u ɲɛ da nin pɔn tiɲɛni ale kan u kɔni y'a yira k'a fɔ ko teliyala u bɛna waleya sugu bɛɛ kɛ walasa ka se ka pɔn in ka ale dilan. Narakaw fana fɛ yen nɔ an ka polisilaka kelen ale kɔni fana de su yira a ka sokɔnɔna la juillet kalo tile 28 tɛmɛnen na a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 21 o wagati la a kɛra sigida min na sa o de ye Kuluba ye Kuluba ale bɛ Naradugu o kɔnɔna la an ka lakana tigilamaw ka fɔla sa ko ni cɛ in yɛrɛ kɔni a fagara ni a yɛrɛ ka baarakɛ marifa o yɛrɛ de nka nin wagati in na sa maa min yɛrɛ ni o tugulen b'a la ni o ye a cakɛɲɔgɔn dɔ ye sa o y'a fɔ ko ale kɔni ma kunkan foyi de mɛn nin su kofɔlen o la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin cɛ in ka saya dɔgɔkun kelen kɔfɛ polisikɛ kelen wɛrɛ fana o fana fagara maa dɔw fɛ minnu ni olu ma se ka lakodɔn nin wagati in na a kɛra o sigida kelen na. San muso olu kɔni farala ɲɔgɔn kan juillet kalo tile 29 ni k'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛna to ka taa u ka kɛnɛyaso o la n'o ye SESCOM u tilala ka layidu fana ta k'a fɔ ko u bɛna bange kɔlɔsi fɛɛrɛw ni ka olu matarafa nin kɔni sɔrɔla u ka sigi ka kuma dɔ o kɔnɔna la sa ni u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulumusow olu tun bɛ yen nɔ ka taa se u ka denmisɛnw ma u ka diinɛ ɲɛmɔgɔbaw olu tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna la fo ka taa se dugutigi o fana ni a ka maaw tun bɛ yen nɔ ni yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan in ɲɛnamayara cakɛyɔrɔ min fɛ sa o de ye ONG wale musaka o bɔra Royaume des Pays-Bas maaw ka lasigiden min bɛ an ka jamana o kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nizɛrikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka maa 35 olu de kɔni sara ka sababuya kɛ sanjiba o de nana u ka jamana o kɔnɔna la min kɛra sababu ye tuguni fana ka u ka so caman ka o bin maa caman fana bɛ yen nɔ minnu nin wagati in na olu bɛ bɔlɔn kɔnɔna la u ka sow cilen kɔfɛ sa sanji o sababuya la protection civile ma olu y'a yira k'a fɔ ko nin sanjiba in ale nali daminɛ kabini juin kalo o daminɛ la u ka dugu minnu na sa o de ye Maradi ka taa se Agadez ale ni u ka faaba fana kɔnɔna ma ni o ye Ɲamɛ ni sanji in kɔni kɛra sababu ye sa ni ka tiɲɛniba don nin dugu kofɔlen ninnu kɔnɔna la.
kunnafoni datuguni Madagascar ka jamana o kɔnɔna ye sa tile 15 o de ye nin ye bi n'u nazaraw ka maa 2 o minɛnen bɛ u ka kiiri tigilamaw bolo ka sababuya kɛ ko u tun bɛ fɛ ka waleya jugu dɔ ta ka u ka jamana o sɛgɛrɛ u ka kiiri tigilama min ni ale bɛ Antananarivo ni o ye Bertina Arazafiarivo ni ale kɔni ye wele bila kunnafonidilaw ma walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye u ka baara taabolo a bɛ ka boli fɛn minnu o kan o de la u y'a fɔ kunnafonidilaw ɲɛna k'a fɔ ko jo kɔni sɔrɔla ni maa ninnu kan sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ ko u kɔni tun bɛ fɛ ka dan sigi u ka fanga la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.